عرس الحرية للمام وللهوى يمام وليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada halimi sonaninka biduya irana abika uka jabarani so mandi lajeni wati na namba famako tilinyeta jemka mbe kanyana maya jemka mini amba fama faso jokene dogokun ameni jemka ni kufole nka anyana maya ka wulika jo ni chesiru blasenka ka nyeshi anreka jamana ma masalo hakaja babu munumbe no mbe talike anreka jamana kunkanko krofola ka seka andadola inafo jemkan yɛrɛ na tɔgɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na cogo min na faso a ka se ka jɔ jamana in an bɛɛ lajɛlen ka birikiden kelen-kelen o mana bila sen kan ni ala sɔnna ma jamana in bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wa a bɛ wuli kɛ jɔ tinti sanfɛ kɛlɛw ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamanaba don min ni a fɛnsɛ ka bon kilomɛtiri kare o miliyɔn kelen a n'a kunkanfɛn jan jamana in fɛnsɛ y'o ye. Onga kana ye o jamana kelen kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko sisoko kɛrɛnkɛrɛnnenya la forobaso minnu bɛ yen nɔ ni a jɔli daminɛna maaw bɛ don min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko logement social ni dɔw ko n'i y'a nansarakan cogoya yɛlɛma a bɛ se ka kɛ des logements sociaux o so kɔfɔlen min ni ŋaniyaw taara walasa maaw bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na soko bɛ se ka nɔgɔya. A soko a bɛ togoya jumɛn na walasa i ka se ka so ninnu sɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ musaka ko bɛ togo jumɛn na ni lajarabi siri ma ka kɛ dɛsɛ yɛrɛ e ma se ka so in sara a ko bɛ togo jumɛn na o togo kelen na ɲɛnamaya bɛ togo min na fa saya yɛrɛ fɛnɛ bɛ o togo kelen na ni saya siri ma a ko bɛ togo jumɛn na logement sociaux a dabɔlen don maa jumɛn ni maa jumɛn kama ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye bi an bɛna an da don min kuma la n'o ye anw ka jamana yɛrɛ a soko ye a ka ja gɛlɛya min yɛrɛ bɛ a soko la a ka ja kɛrɛnkɛrɛnnenya la so minnu ni a bɛ jɔ ka di maaw ma jamana yɛrɛ fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko logement sociaux wa a yɛrɛ bilara sen kan anw ka jamana kɔnɔ cogo jumɛn na walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na an ye maa wele ka na min ye a ɲɛdɔnbaba ye ale ka se ka na an n'ale ka barosigi kɛ o ye an balimakɛ ye Fuseni Mariko ye maa ye ale bɛ jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔya la jɛkulu min ni a bɛ f'a ma Alliance pour la promotion du droit au logement bakurubaya na n'an ko a ma ko APDL o ye ka se ka hakɛw ɲini ka di maaw ma maa minnu ni o kɛn bɛ k'i kanbɔ logement sociaux yɛrɛ nɔfɛ o wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min na an ye wele bila ale ma walasa an n'ale ka se ka na barosigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ bi barosigi a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ aw ni ne kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka taa se a ka ja hali maliden yɛrɛ minnu sigilen don tunga na nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen ni jɛmukan in bɛna u nafa kosɛbɛ kosɛbɛ yanni an ka taa ɲɛfɛ ni ɲininkaliw ye ka kuma di Fuseni Mariko ma ale ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma Fuseni Mariko salamu alaikum. Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di baasi t'i la alhamdulillah denbaya ka kɛnɛ alhamdulillah ayiwa tɔnjɛkulu yɛrɛ maaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ cogo jumɛn na baasi foyi t'u la tabarikala ni an bɛ foli kɛ an bɛ Ala fo k'a barikada tabarikala tele ɲɛta depuis ni ma fili depuis san 2021 ni an taara tabakɔrɔ ɲɔgɔn fɛ depuis o don fɔ bi waati bɛɛ a b'an wele an bɛ jamana kɔnɔdenw ka soko hakɛya kuma fɔ tabarikala an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn o la alhamdulillah tele ɲɛta so a baarakɛla radio ɲɛta a baarakɛla a n'a ɲɛmɔgɔya so an b'a bɛɛ fo tabarikala lajɛlikɛla cɛ ani muso an bɛ bɛɛ fo tabarikala o kɔfɛ an bɛ jamana kɔnɔdenw fo ni an ye jamana kɔnɔdenw fo an da bɛ se an ka jamanakuntigi ma ni o ye le colonel Assimi Goïta son excellence président de la transition
donc an b'o fo tabarikala ni a ka institution fɛn fɛn bɛ a accompagner pour que ka jamana baara kɛ an b'olu bɛɛ fo tabarikala donc ani n'an y'olu fo an bɛ foli laban ni an ka jamana finitigilakaw ye jamana finitigilakaw su ani tile u bɛ wulikajɔ la pour que an jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na pour que farafinna ka ɲɛtaga baara bɛ se ka kɛ cogoya min na donc an b'o fo k'u waleɲuman dɔn o la tabarikala ni ka tasi bila kɛ ala ye minnu ka kalifa minɛ o la donc minnu banana an bɛ dɔw kɛ ala ka kɛnɛya tabarikala ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo Fuseni Mariko e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka ci bɛɛ lajɛlen bila ka se ka na an ni ka ni baro sigi kɛ an ka se k'an da don logement sociaux yɛrɛ la ka a ɲɛfɔ maaw ye maaw ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la an bɛ i fo bari ni maa mun bɛ tele ɲɛta ka journal lajɛ an ka donkibaru kunnafoniw lajɛ tuma caman e ka dantigɛliw o bɛ ɲɛsin logement sociaux kan an bɛ i fo o kɔnɔnajɛlenya n'o o bilasiralikanw na ayiwa Fuseni Mariko ne bɛ fɛ ka a dɔn an ye a fɔ sisan nanzarakan na ko logement sociaux n'i y'a tubabukan togo yɛlɛma dɔw ko ko logement social mun don dɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna nin ye mun ye dɛ i n'a fɔ bari tubabukan don tubabukan don bon hali bamanankan yɛrɛ la fana ni an y'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka daminɛ an ka sariya sunba kɔnɔna la i b'a ye fɛn caman bɛ yen a wajibiyalen don jamana kan ka jamana kɔnɔdenw ka o hakɛw dafa kɛnɛya b'o la kalanko b'o la dumuni b'o la hali siyɔrɔko b'o la donc ani jamana yɛrɛ fana bɛɛ ka hakilina ye a ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na donc olu bɛɛ kɔnɔna la ka kɛnɛya sabati denmisɛnninw ka se ka taa ekɔli ɲuman na donc olu bɛɛ bɛ latigɛ ni siyɔrɔ ɲuman ko de ye donc c'est ce qui fait que n'i y'an ka jamanaw ta ani jamana bɛɛ diɲɛ kɔnɔ donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ fo ka se ka fɛn dɔw sigi sen kan jamana kɔnɔden minnu bɛ ni u ka sɔrɔ man bon kosɛbɛ ou n'u ka sɔrɔ t'u permettre ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye ka dugukolo san ka so jɔ i yɛrɛ ye dugukolo san ka so jɔ u yɛrɛ ye donc jamana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka a bolo da a kunna ka musaka dɔw ta ni ka baɲumankɛw ɲini donc ka musaka dɔw ɲini olu fɛ bolo donc pour ka se ka so jɔ k'a di o jamana kɔnɔdenw ma nɔgɔya la o de so bɛ wele logement sociaux o so caman min bɛ jɔ a bɛ fɔ o de ma ko logement sociaux n bɛ se k'a fɔ ka foroba so jɔ minnu ni dantigɛli bɛ k'a la minnu n'a ka kan olu ka se ka don a kɔnɔ ka soko nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo nin ye jamana ka fɛɛrɛ bolodalen de ye ka ɲɛsin o baara in ma o de ye logement sociaux ye ayiwa ni ko logement sociaux maa caman bɛ na i yɛrɛ ye a kɔnɔna na nin wagati laban ninnu na maaw b'a fɔ ATT bugu dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko a daminɛna ATT ka wagati la nka logement sociaux a tariki anw ka jamana kɔnɔ a nana cogo jumɛn na a n'a nana waati jumɛn na voilà donc n'an ni cɛkɔrɔbaw ye baro kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu talen indépendance la a waati y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔden mɔgɔ caman tun bɛ jamana wɛrɛw la u tun bɛ kalanw ni fɛnw na donc an kɛlen ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc an ye baara bɛɛ gulonna an ka jamana kɔnɔdenw de la maliyɛnw de la donc a waati la mɔgɔw minnu tun bɛ bɔ kɔ kan ka na donc olu mɔgɔw ninnu donc i b'a sɔrɔ so jɔlen kun t'u bolo a bɛ se ka kɛ u bɛ bɔ dugu minnu na so bɛ u bolo yen mais ni u nana k'u bɛna baara kɛ jamana ye u kan ka taa yɔrɔ minnu na i b'a sɔrɔ so t'u bolo yen donc an ka jamana président fɔlɔ olu ye Modibo Keyita donc u ye ŋaniya ta donc u ye so dɔw jɔ donc o so ka o baarakɛla ninnu don o kɔnɔna la donc cɛkɔrɔbaw y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na donc a kun sɔngɔ ka nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ n'i ma fili u kun y'a fɔ ɲɛna mɔgɔ minnu y'o garisigɛla ka don o so kɔnɔ o tun bɛ 1500 de sara a waati la donc mais o la i bɛ san 10 de k'a kɔnɔna la donc a tɛ d'i ma dɛ mais kalo e tun bɛ kalo sara pour k'i ka soko nɔgɔya donc i ka se ka taa baara kɛ jamana ye nɔgɔya la donc o san 10 yan'o ka ban
donc i bɛ se ka so jɔ i yɛrɛ ye ka yɛlɛma o kɔnɔna la donc n'o san 10 banna mɔgɔ wɛrɛ bɛ don a kɔnɔna la donc a daminɛna ten ka na donc ka bɔ Modibo la ka na Musa la bon logement sociaux donc a jɔ ka kɛ sanni feere ye donc Musa ka waati labanw ka na don Alpha la o daminɛra mais ka logement sociaux yɛrɛ kɛ logement sociaux ye i n'a fɔ an bɛɛ b'a dɔn cogoya min na bi o ye ATT de ye Amadou Toumani Touré donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn donc ale de ka tile la ale y'a ko ta ba la so caman jɔ tɔw la o tun bɛ so 80 so 50 ɲɔgɔnna ni fɛn ninnu ale de y'a daminɛ ka so ba yirikaw jɔ ba kelen n'a kunkan fɛnw wala ba kelen n'a kunkan fɛn ninnu donc pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw ka soko hami latigɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ ala tun bɛ constitution kɔnɔ cogoya min na donc ATT an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la donc ale de y'o baara kɛ donc i b'a ye k'a fɔ o de y'a to logement sociaux ninnu yɛrɛ fana n'i y'a tɔgɔ fɔ bi n'i m'a fɔ ATT Bugu mɔgɔw tɛ a dɔn fɛn min don ye donc o b'a yira k'a fɔ a daminɛna anw ka jamana kɔnɔ kabini an ka yɛrɛmahɔrɔnya bi ta waati min na Modibo Keyita k'ale to fanga la baara minnu bilara sen kan ale fɛ logement sociaux donn'o hukumu kɔnɔna na Musa Traoré nan'o kɔfɛ ka na bɛɛ y'a na waati n'o ye démocratie ye 1991 wagati ka na Alpha bila fanga la a fɛngɛra nka i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ka a lakodɔn anw ka jamana kɔnɔ et puis masakɛ min fana ye caman sɛbɛkɔrɔ jɔ a la ni ma fili o ye Amadou Toumani Touré ye o de kama bɛɛ ko ATT Bugu ayiwa jamana ye nin dabɔ mun kama Fuseni Mariko a dabɔra mun kama plus précisément walasa a kun quoi n bɛ se k'a kun dɔn n'i ye jamanaw bɛɛ ta o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔden ka fɛn fɔlɔ a b'a miiri an ka yan fanfɛla tagabolo la o ye soko ye o ye soko ye ni a ka ca ala fɛ ni siyɔrɔ ɲuman bɛ mɔgɔ bolo a denw ka kalanko bɛ sabati u ka kɛnɛyako bɛ sabati donc logement sociaux n'a b'o minɛn kɔnɔna la donc jamana marabagaw donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka se k'o ko nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo donc jamana kɔnɔdenw ni olu sera k'o sow sɔrɔ nɔgɔya la a bɛ jamana kisi fɛn caman ma a bɛ jamana kɔnɔdenw fana kisi kana don da jugu caman fɛ par exemple n'i ko i bɛ yuruguyurugu kɛlɛ i bɛ logement sociaux i b'o jɔli caya i ka jamana kɔnɔ parce que ni jamana kɔnɔden ka fanba ka hamina ye soko ye ni wari bugunen tɛ a bolo ka se ka so jɔ a yɛrɛ ye ka terrain san ka so jɔ a yɛrɛ ye n'a ye fɛn ye mun t'a ta ye a bolo bɛ se o ma pour que a ka soko nata fa donc a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ nɔgɔya jamana kɔnɔ a bɛ jamana bila k'o fɛn kɛ donc denmisɛnninw ka kalanko siniɲɛsigi ni fɛn ninnu donc a bɛ o bɛɛ la sabati donc ani fɛn caman wɛrɛw a b'a to jamana fana bɛ se ka i ka jamana kɔnɔdenw bilasira cogoya min na u fana bɛ se ka a ɲɔgɔnna kɛ par exemple i n'a fɔ ATT ye mun kɛ donc o baara ɲuman ninnu donc a bɛ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ bɔ a fɛ donc a bɛ jamana yɛrɛ kɛ hali misali ye donc i n'a fɔ ni i ye Mali yɛrɛ lajɛ i b'a sɔrɔ an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu caman de ɲɛ bɔra Mali ta fɛ ATT tile la donc minnu y'a bɛɛ donna a la bi donc a bɛ jamanaw la dɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu a caman ye ɲɛda Mali de ta fɛ pour que ka kɛ donc olu bɛɛ ye a nafa ni a kun ye alhamdulillah i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na hali a dan logement sociaux ninnu bɛ jɔ yɔrɔ mun na o b'a dugukolo viabiliser i b'a sɔrɔ ji boli yɔrɔw bɛ a yɔrɔw la goudron dalen bɛ a karew kɔnɔ ji bɛ yen courant bɛ yen wa a so yɛrɛ jɔ bɛ jɔ cogo min na a bɛ jɔ ni sanuya ni baara minnu bɛ bila sen kan o kɔni o ye jamana yɛrɛ a ɲɛda bɛ yɛlɛma a jamana yɛrɛ ɲɛda bɛ yɛlɛmali min kɛ o bɛɛ ye tare an bɛ se k'a fɔ a cogo la donc o b'a yira k'a fɔ Mali logement sociaux a bɛ anw ka jamana yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma a bɛna jɔ don n'a nataw la ka fara yɔrɔ wɛrɛw kɔni olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ nin wagati in yɛrɛ la découpage kura min bɛ ka bila sen kan an ka jamanaw dugubaw cayara bari an bɛ don min na komi bi Bamakɔ
yɛrɛ kɔfɛ duguba 19 n'a bɛ fɔ o ma ko région o de bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se commune yɛrɛ caman ma an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma a bɛna walankata ka se olu yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na don n'a natalaw la ayiwa Fuseni Mariko maa jumɛn de bɛ se ka logement sociaux sɔrɔ denmisɛnninw a dabɔ b'o de kama wa a dabɔ bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de kama wa muso b'a la wa cɛ b'a la wa walima i ka kɛ fonctionnaire wa jamana foroba cakɛla ye wa maa jumɛn de kan ka logement sociaux sɔrɔ. Bien donc n y'a fɔ ɲɛna cogo min na jamana kɔnɔdenw ka soko hakɛya a bɛ an ka jamana sariya sunba de kɔnɔna la mun ye wele constitution donc o kɔrɔ ko maliyɛn bɛɛ bɛ se k'a ɲini bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ. Maliyɛn bɛɛ. donc fɔlɔfɔlɔ ye i ka kɛ maliyɛn ye donc o kɔfɛ komi logement sociaux de fɔra donc n'i kɛra maliyɛn i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan e se b'a la mais mɔgɔ minnu sen t'a la o ye mɔgɔ minnu seba bɛ minnu ye nafolotigibaw bana ninnu ani so bɛ mɔgɔ minnu bolo kɔrɔlen olu de sen t'a la sinon n'i ye maliyɛn ye k'a fɔ e bɛ i débrouiller i yɛrɛ ye i ka sɔrɔ man bon donc ou bien i yɛrɛ dɛsɛbagatɔ tigɛjɛ ye e sen bɛ logement sociaux ko la par exemple n'i y'a fɔ dɛsɛbagatɔ tigɛjɛ parce que yɔrɔ la an bɛ jamana marabagaw fo parce que ni so bɛ di so 100 o 100 u bɛ 2 ta o la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu se t'u ye se foyi tɛ mɔgɔ minnu ye donc o bɛ d'olu ma fu la fu falaki u b'u ka papier dɔrɔn de déposer. Alhamdulillah an t'o kalama ko la kɛ. Voilà bon en réalité bon o yɔrɔ la anw m'an ka baara kɛ an association m'an ka baara kɛ parce que souvent peut-être mɔgɔw bɛ ɲina o mɔgɔw kɔ peut-être ni i ye dɛsɛbagatɔ fɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw don minnu ka janba tɛ fɛn minnu bɛ sɛbɛn la or ni jamana marabagaw b'u ka kumaw lase i b'a sɔrɔ u b'a lase sira dɔw de kan donc ou bien ani a fɛn ninnu a caman bɛ sɛbɛn de bon ni e mɔgɔ min tɛ sɛbɛnni kalan donc a ka ca Ala fɛ a bɛ pan i kunna donc mais an jamana kɔnɔden minnu bɛ a kuma lase donc an de b'an ka baara kɛ o yɔrɔ la i n'a fɔ tɛmɛnen yɛrɛ la mun dira san 2019 donc jamana marabagaw tun ye so 50 de ŋaniya fantanw ye. Alhamdulillah kun b'u ka dossier dɔrɔn de ladon a bɛ d'u ma fu la. Alhamdulillah mɔgɔw t'a kalama. mɔgɔw t'o dɔn kosɛbɛ ko in na dɛ. mɔgɔw t'a kalama mɔgɔ 7 dɔrɔn de y'a ka papier ladon. bon yɔrɔ 50 kɔni ka dɔgɔ. Alhamdulillah bon mais mɔgɔw ma bɔ a kalama m'u ka papier ladon. donc o mɔgɔ 7 la. donc ni olu y'u ka papier ladon o papier ninnu fana a tɛ di ten dɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu a bɛ bila ka taa ministère so min ka baara bɛnnen don solidarité ma a papier ninnu bɛ ci olu mɔgɔw de ma olu fana bɛ sɔrɔ ka ci direction nationale de développement social mɔgɔw ma olu fana bɛ taa fɔ o mɔgɔ kelen ninnu ka taa enquête kɛ k'a lajɛ est-ce que ka taa vérifier k'a lajɛ yɛrɛ dɛsɛbagatɔw don donc est-ce que u n'a ka kan donc o la tɛmɛnen na u ye o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ mɔgɔ 4 dɔrɔn de sɔrɔla mɔgɔ 7 3 tun bɛ yen olu bɔra la a tora mɔgɔ 4 dɔrɔn de ye donc mais an b'a bisigiya ni Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ n'a bɛ kɛ o dɛsɛbagatɔ ninnu an bɛ kibaru las'u ma pour que a caman bɛ se ka dossier ladon cogoya min na pour que so min bɛ di ko k'a d'u ma u bɛ se k'a sɔrɔ donc o dɛsɛbagatɔ ninnu kɔfɛ i ye maliyɛn ye i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan ni i ka so t'i bolo i n'a fɔ so jɔlen t'i bolo i tɔgɔ la parce que fɛn ninnu na souvent an bɛ wele kɛ diinɛ sira kan o yɔrɔ la mɔgɔw ka kɛ Ala siranɲɛbaga ye donc ni dɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo olu ka n'u sen don a la olu sen t'a la donc seba bɛ minnu ye ka so jɔ u yɛrɛ olu sen t'a la minnu se b'u ye ka dugukolo san ka tila ka so jɔ u yɛrɛ voilà donc olu fana voilà donc olu b'u sen bɔ a la sinon n'o tɛ maliyɛn i ka kɛ maliyɛn ye cɛ muso ka nin balikuyara ka san 18 ka yɛlɛn san donc aw bɛɛ bɛ se ka dossier déposer ka alhamdulillah tabarikala o b'a yira k'a fɔ jamana ka nin fɛɛrɛ min bolo dalen filɛ nin ye fɛɛrɛ ɲumanba ye min bɛ se ka to cogo min na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u bɛ se ka sow sɔrɔ cogo min na ayiwa Fuseni Mariko logement sociaux anw ka jamana kɔnɔ
a kunnamanaw bi togo jumɛn na sangasow de wa walima soden sabaw de wa a ka bon wa a ka dɔgɔn wa musaka ko bɛ taa togo jumɛn na ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la sɔɔni sisan an bɛ segin ka na ka se ka na an da don o ɲininkali in ka se ka jaabi sɔrɔ la bari o fana ye ɲininkali min ni a nafa ka bon a ka an sɔɔni. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا. foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ jɛmukan bɛ ka ɲɛnamaya jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ bi ma welele Fuseni Mariko. Fuseni Mariko ye jɛkulu ɲɛma ye jɛkulu min ni ale yɛrɛ sigilen don adamadenw ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na ka kɛɲɛ ni forobaso minnu bɛ jɔ n'a bɛ fɔ o ma ko logements sociaux nanzarakan na n'an ko a ma ko Alliance pour la promotion du droit au logement bakurubalen na n'an ko a ma ko APDL. Fuseni Mariko de ye an ka maa welelen bi an bɛ ka kuma logements sociaux yɛrɛ kan a daminɛna Mali kɔnɔ waati mun na ka taa se a sɔrɔ cogoyaw an da bɛ ka don olu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Fuseni Mariko o de ye ka fɔ logements sociaux yɛrɛ a jɔ kunnamanaw bɛ cogo jumɛn na sangaso b'a la wa walima a bɛ da soden damadɔ dɔrɔn ma wa a ko bɛ cogo jumɛn na a dugukolo ka bon ni ɲɔgɔn ye wa a ko bɛ cogo jumɛn na Fuseni Mariko. donc ni an ye logements sociaux fɔ ka nin question jaabi ala barikala bi Mali la so suguya 4 de bɛ yen Mali logements sociaux la Mali logements sociaux la so suguya 4 de bɛ yen kelen bɛ yen o bɛ wele FD F3 F4 ani F5 mais maintenant bi FD ninnu waati laban ninnu na o jɔli dabilara dugubaw kɔnɔna la i n'a fɔ Bamako ni Kati donc so laban minnu jɔra o t'o la donc o la sisan n'i ye logements sociaux yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ o suguya 3 de sɔrɔ F3 o ye chambre 2 ani ɲɛgɛn ani magasin ani salon o y'o ye donc F3 o ye F3 ye F4 o b'o ɲɛ o ye chambre 3 ɲɛgɛn 2 dɔnni ye ɲɛgɛn 1 ale ye ɲɛgɛn 2 b'ale la donc ni i ka dukɛnɛmaya b'i bolo bon maintenant sabanan o ye F5 ye donc ale ye étage lama ye voilà F5 de bɛ se ka kɛ o sangaso lama o sangaso lama ye ayiwa logements sociaux i bɔra sisan ka a ɲɛfɔ donc o b'a jira k'a fɔ F3 F4 F5 ninnu musakaw bɛ ɲɔgɔn ye o musakaw bɛ ɲɔgɔn ye logements sociaux musakako anw ka jamana kɔnɔ a bɛ cogo jumɛn na Fuseni Mariko. donc ni an y'o fɔ u ka dɔgɔ ni ɲɔgɔn ye cogoya min na donc o musakaw fana bɛ ten par exemple logements sociaux mɔgɔ jamana kɔnɔden minnu n'a ka kan donc olu ye suguya 2 ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ baara la dɔw tɛ baara la donc minnu bɛ baara la olu bɛ wele salarié donc n'olu bɛ k'a ɲini olu bɛ apport personnel de sara bon minnu tɛ baara la olu bɛ wele non salarié n'olu bɛ k'a ɲini olu bɛ apport personnel sara ani u bɛ wari wɛrɛ sara min bɛ wele caution donc o caution o ye i ye so suguya mun ɲini o kalo sara kalo kelen ɲɔgɔnna 3 o de ye caution ye donc i b'o fara i ka apport personnel kan donc so laban minnu dira donc apport personnel F3 ale ni komi i ye salarié ye
e bɛ apport personnel dɔrɔn de sara n'i ye non salarié e bɛ caution fara kan caution i ye suguya mun sɔrɔ i bɛ ka suguya mun ɲini o kalo kelen o kalo saba kalo sara i b'o fara o de ye caution ye o la sisan an bɛna apport personnel wariw la apport personnel n'i bɛ o ye F3 i bɛ 46,000 ani 800 o fonctionnaire 46,000 ani 800 ani 800 maintenant mun ye F4 ye ala i bɛ million 2 ani 10 sara donc mun ye F5 ye wala i bɛ million 2 ani 100 sara donc wala ka i ka dossier déposer n'o ye tabarikala ayiwa an yɛrɛ y'a ye tile filɛ na bɔlɔlɔ sira kan k'a fɔ dɔ tun bɛ sen na min yɛrɛ wagati an hakili la alamisa tɛmɛnen kɔni kɛra o délai dan ye an b'a jigiya k'a fɔ ni ala sɔnna ma jamana kɔnɔdenw u bɛ ka faamuyali sɔrɔ soko yɛrɛ ta kunkan ko kɔrɔfɔ la an bɛ don min na komi bi ayiwa logements sociaux an y'a ye wagati dɔw la kuma bɛ caya a critères a dicogo mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'a fɔ a ma di jɛlenya kɔnɔna na yuruguyurugu bɛ k'a la a bɛ di maaw ma tuma dɔ la maa minnu ni u n'a man kan walima kɛra a ko bɛ kɛ ɲɛnawoloma ye e min ye APDL jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye Fuseni Mariku e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la logements sociaux so tilacogo walima maaw garisɛgɛ doncogo a la a ko bɛ cogo jumɛn na. oui parce que en réalité a ko ka ca mais an bɛ mun yɛrɛ b'a tiɲɛ ni mɔgɔw ma u ka diinɛ baara kɛ i bɛ diinɛ sugu la a diinɛ bɛ tilennenya de fɔ a bɛ laadiriya fɔ mais a ka ca Ala fɛ ni mɔgɔw ka hɔrɔnya man bon mɔgɔ caman bɛ yen n'olu ka laadiriya man bon i b'a ye a bɛ kɛ baara kɛra cogo cogo kuma caman bɛ k'a la par exemple sisan ni fɛn 100 b'i bolo bon mɔgɔ 10 bɛ k'a ɲini e kɔni b'a dɔn kɔni n'i ye 100 bɔ a la a tɔ bɛ to 900 ani 900 ye donc olu bɛ se ka fɛn bɛɛ miiri mais mun b'o caya mun bɛ jama caya parce que mɔgɔw bɛ laadiriya to kɛrɛfɛ mɔgɔw b'u ka hɔrɔnya to kɛrɛfɛ donc o de b'a to jama bɛ caya parce que ni e b'a dɔn ko so dɔ b'i bolo ka ban e man k'i yɛrɛ sen don a la n'e b'a dɔn ko se bɛ e ye ka dugukolo san i yɛrɛ ka so jɔ i yɛrɛ e man k'i sen don a la mais maintenant o bɛɛ de bɛ fara jama kan ka jama caya bon ni o ye jama caya sisan bon kuma dɔ la tilali kɛyɔrɔ la a ka gɛlɛn i k'a dɔn nin tigi ye nin ye surtout an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ fɔrilen don fɛn mun na o ye papier ɲagamiw ye ka papier bamayɛlɛma wala papier bamayɛlɛma donc a ka gɛlɛn a ka dɔn mun ye mun ye donc ce qui fait que o bɛ mɔgɔw minnu b'a baara kɛ n'o o ye olu échappé i b'a sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu n'a ka kan donc olu garisɛgɛ bɛ dɔgɔya donc o de kɔnɔna la n'a tilara waati i b'a sɔrɔ mankan bɛ k'a la nka Fuseni Mariku ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min tugu o la jamana munna a tɛ se ka logements sociaux walankata dɛ ni dugukolo fɛnsɛnnenba in b'an bolo Mali superficie 1,241,238 km², ka logements sociaux ka walankata yɛrɛ de ka woyo walasa n bɛ se k'a fɔ hali ni jamana kɔnɔden bɛɛ y'a sɔrɔ o tɛ se ka bila sen ka jamana marabaaw fɛ wa. oui non en réalité jamana bɛɛ ka amina a ka jamana kɔnɔdenw ka lafiya mais waati laban ninnu na i b'a ye misali bɛ se ka ta hali jamana dɔ kan i n'a fɔ farafinna kɔgɔdugu jamana dɔ bɛ arabu jamana don n'o ye Muammar Kadafi ka jamana ye ko ka a woyolen kɔni bɛ u ka jamana kofɔlen yɛrɛ kan nka o tɛ se ka kɛ anw yɛrɛ fana fɛ yan wa. en réalité a bɛ se ka kɛ mais jamana kɔnɔdenw de jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ yɛrɛ donc n y'a f'i ɲɛna cogoya min na fɛn ninnu ye musaka ko de ye bon ni waati laban ninnu na i b'a sɔrɔ an ka jamana gɛlɛya dɔw bɛ an ka jamana musaka ko sɔrɔko sira kan donc ce qui fait que i b'a sɔrɔ wari yɛrɛ tɛ jamana bolo k'a fɔ ko a bɛ fɛn dɔw baara kɛ fo ka se logements sociaux ma donc maintenant mais ni jamana kɔnɔden wɛrɛ minnu bɛ yen hali minnu tɛ jamana ye ni olu ni partenaire b'u bolo jamana wɛrɛw la ni olu fanga fara jamana kan u bɛ se ka o jamana mɔgɔw bila ka ka wari dɔ di Mali ma pour que ka se ka jamana dɛmɛ ka so ninnu jɔ par exemple i n'a fɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen fɛn wɛrɛw sira kan u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka na
n'a ye jamana kɔnɔna la donc pour que a baara ka kɛ bi dugukolo baden de kɔni bɛ jamana bolo i n'a fɔ an ye dugu 30 minnu fɔ tan ani diɲɛ dugu fɛn fɛn na jamana bɛ se ka dugukolo sɔrɔ yɔrɔ dugu fan bɛɛ donc ni jamana kɔnɔdenw farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan k'u ka relation bila en jeu olu yɛrɛ bɛ se ka u ka teriya sira fɛ ka wari ɲini jamana wɛrɛw bolo pour que u bɛ se ka na a dan ka faso ma cogoya mun na donc logement sociaux bɛ se ka jɔ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka o partenariat sugu bɛ se ka bila sen kan min bɛ se ka to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka ni so in ɲɔgɔnnaw caman sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ n'i ye Tabakɔrɔ ta k'a lajɛ o so fɔlɔ minnu jɔra fɔ ɔkɔlisow ni fɛn ninnu bɛɛ jɔra a senfɛ donc jamana dɔ de ye ani ATT ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la minnu y'o baara kɛ o jamana n'a bɛ wele Venezuela Hugo Chavez ka voilà donc o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc jamana yɛrɛ bɛ a ka teri sira fɛ ale yɛrɛ bɛ se ka wari sɔrɔ pour ka a fara a ka musakaw kan ka a dɔw jɔ mais maintenant jamana kɔnɔdenw fana pour que ka jamana dɛmɛ an bɛɛ kelen kelen ni an fana ye an ka teriya siraw lajɛ jamana minnu ni se b'olu ye donc an fana bɛ se ka wari sɔrɔ jamana ye pour que ka se ka caman jɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na alhamdulillah ayiwa logements sociaux Fuseni Mariko a bɛ bɛn a ka jago wa ni ne ye logements sociaux sɔrɔ sisan n terikɛ dɔ bɛ walima mɔgɔ dɔ bɛ n k'a feere o ma o bɛ bɛn a ko la wa o tɛ a kɔnɔna na wa jago t'a la wa bien bon en réalité i ka nin question bɛ se ka tila question fila ye parce que kelen bɛ yen o kɔni date dɔw la yɛrɛ o tɛ se ka kɛ mais filanan an y'o ɲininkali kɛ minnu b'a baara kɛ olu ma jaabi di yan a la fɔlɔ o fɔlɔ ye min ye parce que logement sociaux n'i y'a sɔrɔ i b'a sara san 25 de kɔnɔna la san 20 ani san 5 ani san 5 yanni i ka tila sarali la o san 25 kɔnɔna la e ta tɛ i ta tɛ donc jamana de ta don baarakɛ yɔrɔ minnu b'a gérer n'o bɛ wele office manager de l'habitat olu mɔgɔw de ta don fo ka taa i tila sarali la esa faamu donc o san 25 kɔnɔna la feereliko kuma yɛrɛ tɛ se ka mɛn e da cogo si la parce que i ta tɛ a papier foyi t'i bolo e yɛrɛ feere n'i y'a mɛn i bɛ fɛn feere i ta don voilà nin na i ta tɛ i yɛrɛ ta tɛ fɔlɔ bon mais maintenant waati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni jamana hinɛr'u la i n'a fɔ sira dɔw kan ka a di u ma i n'a fɔ ko dɔw kɛra jamana bɛ se ka so dɔ di mɔgɔ dɔw ma fɛn dɔw kosɔn donc o bɛ yen ou bien ne tilara o san 25 kɔfɛ ne tilara an ka so wari sarali la donc o la a papier kɔni bɛɛ bɛ n bolo n t'a dɔn sisan bon maintenant est ce que a ka kan o mɔgɔ suguya fila ka se k'u ka so feere u kana feere donc a ɲininkaliw kɛra an na bon a jaabi kun tɛ n bolo a don mɔgɔ minnu b'a baara kɛ n ye a ɲininkali k'u la fana mais an bɛ yɔrɔ min na bi sisan u ma jaabi di yan o la mais ni ala sɔnna ma n'u ye jaabi di yan o la donc an b'o lase jamana kɔnɔdenw ma mɔgɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ n'e tilara i ka wari sarali la est ce que i bɛ se k'a feere ani mɔgɔ min bɛ yen i n'a fɔ hinɛ sira fɛ jamana y'a di i ma est ce que i bɛ se k'i koba dɔ kɛ jamana ye so in ta k'a di très bien est ce que i bɛ se k'i ta feere mais ni ala sɔnna ma don nataw la an b'o jaabi ɲini a baarakɛlaw fɛ n'u y'o d'a ma an b'o lase jamana kɔnɔdenw kan. Fuseni Mariko logements sociaux i y'a fɔ cogo min na n'i bɛ a kɔnɔna na k'a daminɛ FD walima FD min yɛrɛ ni o dilu ɲɔngirila nin wagati laban ninnu na F3 F4 ka taa se F5 ma musakaw de bɛ sara la kalo o kalo ni dun ye diɲɛ waatiw ta k'a lajɛ sisan kalo ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ nɔgɔya bɛ gɛlɛya yɛrɛ fana bɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na incapacité ni dɛsɛra ka logements sociaux sara a ko bɛ cogo jumɛn na sariya bɛ mun ko fɔ bon sariya danna yɔrɔ kelen dɔrɔn de la o la sisan ni logements sociaux b'i bolo sariya ye mun fɔ ni i dɛsɛra k'a sara kalo kelen a bɛ minɛ i la a bɛ minɛ i la a bɛ minɛ i la kalo kelen sariya y'o de fɔ mais maintenant sisan i ye question mun poser jaabi min bɛ se ka sɔrɔ o la donc o la an b'o ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan pour que k'o baara de kɛ sisan par exemple ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sigi la u kan ka a lajɛ
don nataw la ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka so ka musaka dɔw bila kɛrɛfɛ a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ man kan mɔgɔw ma donc an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen an minnu b'a kɔnɔ ka ban an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen a dɛsɛra mɔgɔ yɛrɛ digiya yɛrɛ t'a bolo k'a sara an bɛ se ka don a jigi kɔrɔ cogo di donc o baara mɔgɔ wɛrɛw de kan ka miiri o baara la sisan pour que k'o fɛɛrɛ sigi sen kan sinon an bɛ yɔrɔ min na bi sisan kuma kelen mun bɛ fɔ ni i dɛsɛra k'a sara kalo kelen san 25 kɔnɔna la a bɛ minɛ i la a bɛ minɛ i la n'o y'a sɔrɔ i dun tun ye dɔ sara ka ban san 25 kɔnɔna la n'an ye sariya kuma fɔ n'i y'a sara san 24 ani san 10 ani kalo 11 a tɔgɔ to kelen n'i dɛsɛra k'o kelen sara sariya ye mun fɔ a bɛ minɛ i la ayiwa jamana marabaaw k'u hakili to yɔrɔ la u k'o mafilɛ o b'a to n bɛ ɲininkali fana kɛ n y'a fɔ cogo min na ɲɛnamaya la balo yɛrɛ bɛ saya fana bɛ ni saya nana dutigi ma ko ala y'a ka kalifa minɛ a la ala ka wele sera a ma ka a muso a n'a denw to so kɔnɔna na so kɔnɔ o b'a sɔrɔ a ye wagati k'a kɔnɔ a kɛra san 5 ye a kɛra san 10 ye a dun kuntagala bɛ taa fo san 25 la o kisa o bɛ kɛ cogo jumɛn na bien donc i ka nin kuma barikaba b'a la tabarikala ani an bɛ jamana marabagaw fo o yɔrɔ la u y'u miiri o yɔrɔ la fɔ kɔfɛ yɛrɛ u ye baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ mun bɛ wele fonds de garantie hypothécaire donc logements sociaux ninnu ni mɔgɔ minnu y'a sɔrɔ kalo kalo aw bɛ fɛn dɔ sara mun bɛ wele assurance vie donc o la ni mɔgɔ fɛn fɛn tanyana k'i to a kɔnɔna la k'a sɔrɔ e bɛ k'a wari sara donc o assurance o de bɛ e jɔ e ka so tɔ wari kɔrɔ e kɔ a bɛ d'olu ma fu la alhamdulillah o miirina taara jamana marabagaw y'o miiriya ɲuman ta tabarikala o b'a yira k'a fɔ logements sociaux fɛn fɛn bɛ ka di nin waati kofɔlen ninnu na maa o maa bɛ k'a sɔrɔ o b'o hukumu kɔnɔna la o b'o minɛn kɔnɔna la alhamdulillah o kɔni o ye kibaruya dumanba ye bari maa tɛ saya na waati dɔ ni saya nana ni assurance bɛ se ka i jɔ n'a tɔ ye walasa denbaya bɛ se ka to a kɔnɔna na cogo min na ka taa se fo waati jumɛn ma o kɔni alhamdulillah ayiwa tungarankew caman bɛ jɛmukan in filɛ Fuseni Mariko tungaranke dɔw bɛ to telekɔrɔla la o b'a fɔ ko kuma ko olu yɛrɛ fana nin yɔrɔ ye mun ye logements sociaux la tungarankew jamana marabaaw hakili b'u la u ka ko la wa walasa u fana bɛ se bari maliden ye maa fila ye min sigiyɔrɔ bɛnna jamana yɛrɛ kɔnɔna ma a ka jan min sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔkanna ma tungarankew u niyɔrɔ bɛ logements sociaux la wa u niyɔrɔba b'a la alhamdulillah ce qui fait que jamana bɛ baara fɛn fɛn kɛ a bɛ hakili t'o la donc so di Mali ka consulat bɛ fan o fan a ka ambassade bɛ fan o fan dossier bɛ déposer Mali kɔnɔ yan cogoya min na commune bɛɛ la a bɛ déposer o dossier o yɔrɔ ninnu fana bɛɛ la ten cogoya la alhamdulillah donc ni i ka dossier déposer ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra ni ala ye garisɛgɛ la i b'a sɔrɔ mais kuma dɔ la olu bɛɛ t'a mɛn mais hali o bɛɛ la fana o tɛ jamana marabagaw ɲɔ ye o ye o da bɛ peut-être mɔgɔw yɛrɛ ka sigicogo ko la bi an bɛ k'a lajɛ an ka association donc ni soko kuma fɔra i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan ka i n'a fɔ minnu bɛ nin émission ninnu lajɛ ani minnu bɛ sira wɛrɛw kan minnu bɛ an ko ladɔn donc u bɛ kuma an fɛ an b'a f'u ɲɛna u bɛ dugu minnu na u bɛ jamana minnu na donc u ka fara ɲɔgɔn kan donc n'a information ni an ye so di kibaruya sɔrɔ dɔrɔn donc hali ni mɔgɔ kelen de y'a mɛn n'a sɔrɔ u fara ɲɔgɔn kan groupe WhatsApp dɔ kɔnɔna la donc o la u bɛ se ka a ci dɔrɔn o groupe WhatsApp kɔnɔ a ka ca ala fɛ u bɛ bɔ a bɛɛ kalama waati fɛ donc o la an b'a ɲini tunkara fɛnw kɛ u bɛ fan o fan u ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ jamana fɛn fɛn la donc n'u ni mɔgɔ dɔ bɛ contacter logements sociaux dili ko kibaruya mɛn dossier di wagati kibaruya mɛn dɔrɔn u ka fara ɲɔgɔn kan voilà donc olu yɛrɛ bɛ kibaruya lase ɲɔgɔn ma ni mɔgɔ kelen y'a sɔrɔ dɔrɔn u bɛ kibaruya se tɔ bɛɛ ma donc a ka ca ala fɛ n'u y'u ka dossiers ladon donc o garisɛgɛ bɛ k'a la alhamdulillah ayiwa an b'a jigiya ni ala sɔnna ma o wele kan ye walima o kɔrɔfɔ min fɔlen filɛ nin o bɛna diya an ka tungarankew ye kosɛbɛ kosɛbɛ bari tunga fɛnɛ ye yɔrɔ ye tuma dɔ la a kow ka nɔgɔ nka tuma dɔ la fɛnɛ a kow ka gɛlɛn i seginnen ka na faso la ka sɔrɔ i ma kuma dogo yɔrɔ
yɔrɔnin foyi sɔrɔ gɛlɛya b'o ko la a b'an hakili jigin nin wagati in na farafinna jamana caman malidenw bɛ a yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ degunbaw de bɛ u kan an yɛrɛ ye kibaruya laban sɔrɔ ka bɔ Guinée équatoriale kan Malabo ka taa se Bata ma bibi in na maliden ba caman de bɛ minnu bɛ fɛ ka segin ka na jamana kɔnɔ ka sababu kɛ gɛlɛya ye wa hali dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ passe yɛrɛ t'u bolo ka na faso Mali kɔnɔna na o kama an bɛ a fɔ tunkaranke bɛɛ ɲɛna k'u hakili to nin n'a ɲɔgɔnnaw la wa ninnu de so sɔrɔ cogo ye an bɛ se k'a fɔ minnu garantilen don ka taa se hali privé minnu ni olu fana bɛ a baaraw bila sen kan ayiwa logements sociaux nin ye faso so taw ye nka cakɛbondaso privéw bɛ yen nɔ minnu bɛ a baara fana kɛ wa an n'olu bɛ baaraɲɔgɔnyaw kɛ wa Fuseni Mariko an n'u bɛ baaraɲɔgɔnya kɛ mais peut-être siran bolo ma an ma sɔn ka an da don o ko yɛrɛ la parce que an ka jamana dugukolo ko ka gɛlɛn cogoya min na donc ni i bilara mɔgɔ dɔ ɲɛ ka taa so sɔrɔ cogoya dɔ la bon ni i t'a a ko bɛɛ cogoya kalama donc ni fɛn bɔra a la donc a tigi b'a ɲɛsin de ma voilà bon hali n'a da tɛ e la mais ni i ye hɔrɔn ye i bɛ maloya donc ce qui fait que fɛn fɛn tɛ jamana ta ye soko kunda an t'a ɲini k'an da don a la yɛrɛ an t'a ɲini ka bɔ a kalama yɛrɛ an tɛ tɛmɛ o kan est-ce que a faamu awɔ parce que a ka ca Ala fɛ ni jamana ta don donc o tiɲɛna cogo cogo fura bɛ sɔrɔ o la dilancogo b'o la i n'a fɔ ni waati laban ninnu na an ka mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ tubabu jamanaw la donc minnu tun ye gɛlɛya sɔrɔ u taw la mais u nana an wulila ka se a baarakɛyɔrɔw ma donc u ka papiyew bɛɛ kun ka ɲi Ala barika la so wɛrɛ dir'u ma alhamdulillah bon maintenant jamana ka dugukolo parce que fɛn a bɛɛ bɛ daminɛ dugukolo de la donc a kɛra cogo cogo yanni jamana ka ta a jɔ jamana bɛ a dugukolo ta ka titre foncier bɔ a la ka a tila k'a fɔ nin yɔrɔ bilalen don sojɔ de kama bon kuma dɔ la ni i ye mɔgɔw orienté ka se yɔrɔ dɔ ka mɔgɔw ɲɛsin fɛn dɔ ma bon ni o kibaruyaw bɛɛ t'i bolo ni fɛn bɔra a la donc vraiment e de ye mɔgɔw dɔ fili la donc o siran kosɔn an tɛ sɔn k'an da don tɔ ninnu na yɛrɛ ayiwa yanni n ka kɔrɔfɔ kun cɛ Fuseni Mariko logements sociaux i bɛ se k'a bamayɛlɛma wa i bɛ so dɔ kɔnɔ a kɛra F3 F4 F5 i nana ye jama nana caya i ka so kɔnɔ muso filanan furula denw cayara i bɛ fɛ ka a bamayɛlɛma ka dɔ jɔ a sanfɛ walima ka so wɛrɛw jɔ a kɔnɔ o bɛ se bamayɛlɛmali bɛ se ka kɛ wa sariya bɛ bɛn a jɛ n'o ye wa sariya bɛ jɛ n'a ye parce que logements sociaux Ala barika la jamana marabagaw u y'a jɔ cogoya min na i b'a sɔrɔ place bɛ kɔfɛ so bɛ se ka jɔ o la u ye a dugukolo fɛrɛ dɔɔnin voilà dugukolo fɛrɛ dɔɔnin so bɛ se ka jɔ a la n'i y'u ka papier minnu sɔrɔ a kan ni o ye cahier de charge ye i b'a a fɔlen don o kɔnɔna la i bɛ se ka a bamayɛlɛma fo ka kɛ sangaso ye ni kelen ye mais a bɛ kɛ sariya de kɔnɔna la parce que an b'a fɔ cogoya min na so ninnu tɛ État ye sotigiw bɛ yen ni o ye jamana ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'a b'a kɔlɔsi office malien de l'habitat ni i bɛ fɛn fɛn kɛ logements sociaux la n b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i bɛ fɛn fɛn kɛ logements sociaux la sɛbɛnni kɛ i k'u kunnafoniya kana k'i kunfɛ kunfɛ baara tɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ logements sociaux la m'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka lettre ci office malien de l'habitat ma k'u kunnafoniya so y'i ta ye i b'a wari sara san 25 kɔnɔna la o kɔfɛ i ka papier bɛ d'u ma mais yanni o 25 ka ban n'i bɛna fɛn fɛn kɛ u la bɔ a kalama parce que o la i bɛ kisi i b'i ka denbaya kisi i b'i sigiɲɔgɔnw kisi par exemple ni so kɛra cogo cogo n'i b'a jɔ a bɛ jɔ sariya dɔw de kɔnɔna la bi i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'u ka logements sociaux u b'a modifier autorisation t'u bolo k'a modifier u b'a kɛ u bɛ plan mun k'a kan i b'a sɔrɔ o plan a certifielen tɛ donc nin ka di n ye dɔrɔn n bɛ taa kɛ ten bon a ka ca Ala fɛ bi ni i taara an ka bitigiw minnu bɛ nɛgɛw feere n'i taara yen k'i bɛ nɛgɛ san waati laban minnu na ne sɔmina la an tora ka yala yala o bitigi ninnu na fer 8 an y'a sɔrɔ fer 8 non fer 12 fer 12 tun bɛ yɔrɔ dɔ la 1000 ani 600 mais o fer 12 kelen i b'a sɔrɔ o bɛ bitigi wɛrɛ la 500
donc mais yɔrɔ dɔ la 1000 ani 600 ani 600 mais o fɛn kelen o minɛn kelen i bɛ taa sɔrɔ ko ye 500 ye yɔrɔ dɔ la 500 yɔrɔ dɔw la donc an kɛlen ka ɲininkali kɛ i bɛ taa sɔrɔ nɛgɛ ninnu u bɛ mɔgɔ minnu t'a dɔn yɛrɛ ni e t'a dɔn yɛrɛ u bɛ tɔgɔ minnu f'a ma sugu kɔnɔna la a n'a yɛrɛ ye mun o tɛ kelen ye bon maintenant n bɛ fɛ an ka so bayɛlɛma ni e t'o dɔn i bɛ taa nin da ka di ou bien nin tigi tun bɛ fɛ ka n gosi donc i bɛ taa dɔ dumanni san k'o don i ka so la or i mago bɛ mun na yɛrɛ i m'o sɔrɔ bon ni o so ma jɔ sariya kɔnɔna la parce que urbanisme ka papier dɔw de bɛ yen so bɛ jɔ o kɔnɔna la donc mairie mɔgɔw kan ka bɔ a kalama urbanisme mɔgɔw bɛ plan ni fɛn ninnu olu bɛɛ kan ka tɛmɛ o sira ninnu kan office malien de l'habitat kan ka bɔ a kalama donc ni e m'o si kɛ ala k'an kisi o so jɔlen n'o binna i ka denbaya kan mɔgɔ bɛ se ka ɲin sara sɔrɔ ala k'an kisi n'a binna i ka denbaya mɔgɔ min bɛ ka so kɛrɛfɛ voisin sigiɲɔgɔn a kɛra tiɲɛni a kɛra sigiɲɔgɔn tɔgɔ a ma mɛn yɛrɛ dɔ ka so sanfɛla a bɛ ka modifier a ye mun k'a ka fenêtre la a bɔra ka bin cɛ y'a ka mobili kura de san o de wari tɛ dɛ a kura de sanna a jɔlen b'a ka du kɛnɛma la mɔgɔ min ka so nɔrɔlen don a ka so la o ka siman fɛn karila ka na bin a ka mobili vitre kan k'a ci vitre ka k'a ci bon ni papier yɛrɛ b'i ka o so suguya bayɛlɛmali la o yɛrɛ b'a nɔgɔya mais ni papier yɛrɛ t'a la bon n'o tigi ma kɛ ala o kɛra sariya sɔsɔ fila ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ n'o ma kɛ ala dɔnbaga ye donc i bɛ kungo sɔrɔ donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ logements sociaux a bɛ bayɛlɛma mais a bɛ bayɛlɛma sariya de kɔnɔna la n'u bɛ fɛn fɛn kɛ logements sociaux la an b'a ɲini u fɛ u delila yɛrɛ de parce que mɔgɔ i bɛ se ko la i b'i tɔ to parce que mɔgɔw bɛ se ko bɛɛ la mɔgɔw bɛɛ ye faama bɛɛ ka mɔgɔ ye faama ye mais i ka mɔgɔw ka to sariya kɔ u ka wuli ka se mɔgɔ minnu b'a baara kɛ ma n'olu y'u bilasira ni fɛn min ye o de ye tiɲɛ ye tabarikala Fuseni Mariko o bilasiralikan in bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye nin walawalali ninnu diyara an ye kosɛbɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma k'i wele ka na nin jɛmukan in kɛnɛ kan ani ka se ka na baro sigi kɛ so minnu ni jamana bɛ a forobajɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma n'a bɛ f'a ma ko logements sociaux ni maa caman kɔni ye a lakodɔn an ka jamana kɔnɔ ATT bugu la bari Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la ale ka fanga waati ale a caman sɛbɛkɔrɔ jɔ wa n yɛrɛ ma da la k'a fɔ ni masakɛ yɛrɛ nana an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ ale ye hakɛ min jɔ min sera ka o ɲɔgɔnna jɔ o b'a yira k'a fɔ ATT kɔni ye caman ba de jɔ a la Fuseni Mariko an b'a jigiya k'a fɔ ni ala sɔnna ma nin tɛna k'an ka baro laban ye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan faso jɔ kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma an n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya minnu mana sɔrɔ walima maa welelen min mana sɔrɔ ka se ka fɛsɛfɛsɛli k'o la a k'an bɛɛ